Ala tɔgɔ min filɛ I ɲɛ kɔrɔ u b'a fɔ nin ma ko Yahuwa wallahi billahi n'i bi fɛ ka Ala deli garizigɛ ko la garizigɛ yɛrɛ tɛ dɛ I mako bi wari dɔ de la I bi fɛ ka Ala deli a la Ala k'a d'i ma n kalina Ala bonya na nin ka teli o fɛ o ye teliya dan ye hami si tɛ dugukolo kan nin bɛ dɛsɛ ka min dilan Moriw b'a fɔ a ma ko Yahuwa min n'a d'i ma dicogo dɔ la n'i y'a kɛ diɲɛ don o don o don tile tɛ bi fiyewu Ala b'i dayirimɛ d'i ma n bɛ nin di denbayatigiw ma maa minnu bɛ yen k'u dɛsɛlen don u ka denbaya dayirimɛ kɔrɔ ko gɛlɛya b'u la baara tɛ ka sɔrɔ wari tɛ ka sɔrɔ Ala nin kɛ dɔrɔn n'i y'a kɛ o don tile bɛɛ bilahi Ala b'i dayirimɛ d'i ma siga tɛ nin na dɛ n b'a ɲini kanubagaw fɛ u ka nin kumakan in partage maa o maa tulo bɛna don a la sababu la k'o tigi y'a ta k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye k'a ka gɛlɛya wuli k'a ka tɔɔrɔ wuli bilahi Ala yɛrɛ bi o baraji dɔ di I ma siga foyi t'a la o la n'i bi fɛ sisan ka Ala wele wariko la ni Yahuwa ye I b'i jija safo selilen kɔfɛ I bɛ arakan 2 di Ala ma n'i tilal'o la I bɛ kul huwalahu 111 kɛ I bɛ sɔrɔ k'a wurudi Yahuwa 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 I b'ale wurudi siɲɛ 1000 wezi n'i tilala I ka hami fɔ Ala ye ni wariko don o fɔ Ala ye ni baarako don o fɔ Ala ye ni marché ko don o fɔ Ala ye e k'i sigi k'a jaabi kɔnɔ bilahi Ala b'i sɔn n'i ye nin kɛ diɲɛ don o don o don dugu tɛ jɛ k'o tile bi wezi I ka laɲini Ala b'a sabati a kɔrɔbɔ dɔrɔn a y'a di denbayatigiw ma u k'a kɔrɔbɔ maa o maa y'a kɛ Ala b'i dayirimɛ d'i ma o y'a fɔlɔ ye maa min bɛ yen k'e bi fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ nafolo telima k'a sɔrɔ I ma baara jugu kɛ n y'o sababu d'i ma kuranɛ kɔnɔ o de ye Iza wakati wallahi billahi nafolo baara telima k'a sɔrɔ teliya la karabali la k'a sɔrɔ I ma baara jugu kɛ I ma sitanɛ baara kɛ Iza wakati nafolo baara don wezi a kɔrɔbɔ n'i y'a kɛ Ala bi nafolo d'i ma a saraka ye sɛ jɛma den 3 de I bɛ dugu o dugu I bɛ jamana o jamana Iza wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to I sigiyɔrɔ la wa anw yɛrɛw b'a kɛ yan I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ se k'a kɛ k'i to yen ale baara ye 30,000 di nka I bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ I ka wari kilancɛ 15,000 I bɛ se k'o sara fɔlɔ ani I ka sɛden 3 sɔngɔ o tuma an bɛ baara kɛ I bɛ yɔrɔ o yɔrɔ I kɛlen kɔ ka baara jaabi sɔrɔ I kɛlen kɔ k'a dɔn n ye baara kɛ a jaabi la o tuma I b'i ka wari tɔ sara Iza wakati baara bɛ kɛ tan ni Ala ye maa minnu ka sababu d'an ma wezi n'an y'i ka baara kɛ bilahi I b'i ka baara jaabi ye siga foyi t'a la n'i y'a kɛ a bɛ ɲɛ e m'a ye ne bɛ to ka dugawu kɛ yan maa o maa ka sababu bi ne Konate bolo yarabi Ala k'olu ɲɛsin ne ma mais maa o maa ka sababu tɛ ne bolo Ala ka n'o tigi tulo don ne kumakan na kuma tɛ k'a bɛ ɲɛsin ne ma Ala k'o kɛ Alaya kama sɔli ala rasuli o la n ka telefɔni numéro maa min bɛ fɛ ka Iza wakati nafolo baara kɛ I bɛ se ka weleli kɛ +223 72 24 02 98 o y'an ka telefɔni numéro ye que ça soit i ye appel de kɛ o walima I ye vocal de ci an ma WhatsApp la a bɛɛ ye kelen ye n'i y'an wele o la I bɛ an sɔrɔ n'i ka sababu b'an bolo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma an bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an sagow k'an ye Ala k'an ka laɲiniw sabati Ala k'an ka hamiw dilan Ala k'o kɛ cibaa lɔhɔrɔma kosɔn alikaba bonya kama sɔli ala Mustafa